bɛɛ lajɛlen fo ka maliden ɲuman bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw bɛɛ ka foli bɛ yan, an bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati na ɲa bɛ Basi Sumare i ka foli bɛ yan, Zeska Mete i ka foli bɛ yan, min ye comment s'appelle Solomani Tarawele i ka foli bɛ yan, ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati na n ye min tɔgɔ fɔ ani ma min tɔgɔ fɔ en tout cas ensemble mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan aw bɛɛ folen don partager maximum. N bɛ segin kan n'an donna direct kɔnɔ aw minnu bɛna a lamɛn aw minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ aw minnu bɛ direct kɔnɔ a bɛ video partager ka taa WhatsApp groupe kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ WhatsApp groupe kɔnɔ a bɛ video partager ka taa ye n'a y'a partager ka taa WhatsApp groupe kɔnɔ a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman bɛ bɔ an ka direct kalama mɔgɔ caman bɛ an ka direct ye voilà ko o gɛlɛya aw bolo ne balimaw bi ye le 27 octobre 2023 bi ye le 27 octobre 2023 an sigi kun ye mun ye min ye comment s'appelle CNT kɔnɔna ni njaw ye i y'a faamuya b'a la Tuareg minnu tun bɛ yen k'olu gɛn ka bɔ CNT kɔnɔ ne y'a fɔ depuis a don dɛ n ko c'est que o diminen tɛ foyi la an bɛ ka Kidali récupérer bi Mali bɛ ka Kidali minɛ bi o de dimi b'u la u tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la cɛ bɔra ka kuma dɛ depuis njaw y'u gɛn ne y'a fɔ yan n ko n'i y'a ye u tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la dimi de bɛ ka don o la quoi dimi de bɛ ka don o la parce que an bɛ ka Kidali récupérer a bɛnnen t'u ma parce que minnu filɛ CNT la i y'a faamuya b'a la olu de bɛ Kidalikaw financer minnu filɛ CNT la i y'a faamuya b'a la olu de bɛ ka juguw dɛmɛ n y'a fɔ yan nin kɛnɛ kelen kan Ala ka teli n'a ka ciden ye dɔ bɔra k'i dantigɛ an bɛna o ka fɛnw k'a la yan dɔ bɔra k'i dantigɛ ko Akili Ag Solomani o bɔra ka kuma an bɛna o ka fɛnw k'a la yan n'an bɔra yen nɔ Colonel Wage ale fana taara mɔgɔ jɛmani ninnu fara ɲɔgɔn kan tuguni ko an ka bɛn ne y'a fɔ Wage k'i kana an ka temps perdre sa ni min bɛ kɛ maliyɛn kɛ maliyɛn ni min tɛ kɛ maliyɛn a to yen marifa bɛ Asimi bolo a b'i kun ci k'i da fara a kana to k'an ka c'est à dire aw de bɛ ka ninnu fɛrɛ anw ma quoi c'est à dire aw de bɛ ka ninnu bila yɔrɔ la u ma se yɔrɔ min na quoi est ce que a bɛ ka taa Baguni kɔ an ka sigi ka bɛn walima a bɛ ka taa Kayi yan olu bɛɛ b'u yɛrɛ dɔn maliyɛnw ye o ani ninnu ma sɔn maliyɛnya ma a y'u to yen min ka di u k'a kɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ barika banna déjà a bɛ to k'aw ka temps perdu an b'an da don o fana la i y'a faamuya b'a la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle conseil des ministres ye olu fana kumana Asimi n'a ka ministre bɛɛ kumana u bɛnna min kan an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen bonne nouvelle fana bɛ yen min ye Russie Mali an ka coopération Russie ni Mali ka coopération nka cɛ a bɛ ka kɛ taama dibarani Mali mago tun bɛ fɛn fɛn de la Poutine ye baton joli k'a bɛɛ fa i y'a faamuya b'a la hɛrɛ mugu la i y'a faamuya b'a la k'a ɲɛsin Mali ma an bɛna an da don o fana la n'an bɛ taa an bɛ se Mali bɛna diya mɔgɔ si kana décourager mɔgɔ si kana décourager n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ énergie an bɛna an da don o fana la énergie i y'a faamuya b'a la olu ye gosili min da an ka wari kan an bɛna an da don o la ka énergie k'u cancan kosɛbɛ énergie baarakɛla bɛɛ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la ka bɛɛ cancan an bɛna olu fana gosi n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ semasi jugu sago in hali bi n ka cɛ o ma ko in dabila dɛ semasi n'o ye ne yɛrɛ fa ka tɔn ye Imam Diko ka tɔn semasi a k'olu bɛ bɔ mois de novembre i y'a faamuya b'a la ko k'a ɲini Asimi fɛ Asimi ka place di olu ma min ye i y'a faamuya b'a la Sogɛli place ani Jopu ninnu place ko k'o di olu ma danga min bɛ aw kan a bɛ ku aw la bilahi aw bolo ko an bɛ tulonkɛ de la hali bi yan Asimi kana sira d'u ma ka bɔ ne m'a fɔ aw ye ko Mali ko tɛ o bɛ jɔyɔrɔ ni place de nɔfɛ dès ta don y'a fɔ yan dɛ a ko c'est que o ni politiciens ye ɲɔgɔn ye tuguni semasi mɔgɔw k'olu bɛna bɔ mois de novembre cɛw cɛ mana bɔ an bɛ cancali di kan garankɛ ma min da bagolo kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Macron Afiriki bɛ ka cancan Faransiw fana bɛ ka cancan Macron kɛra jugu sago ye n'a y'a don ka taa ɲɛfɛ a fa bɛ sa n'a y'a don ka taa kɔfɛ a ba bɛ sa n'a tora donbali fana na lahara kɔlɔn ji min Macron Afiriki bɛ k'a bunte Faransiw bɛ k'a bunte Macron ne ma da la n'a ka fanga bɛ laban quoi peut-être a bɛ sɔn k'a yɛrɛ faga quoi walima ka ki c'est que nin bɛɛ bɛ ka da e kan i ma sa i ma peut-être a bɛ ka dɔ in fana je sais pas quoi ni m'o min tɛ se ka jɔ ni m'o min tɛ se ka jɔ n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Yusuf Tuloba
Yusuf Tuloba bɔra ka kuma a ko a b'a ɲini doso bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka kɛlɛ jigin so o b'a yira k'a fɔ Mali jɔra ka ban pewu Mali kɛlɛ banna pewu i y'a faamuya b'a la basigi bɛ Mali kɔnɔ Yusuf Tuloba bɔra i y'a faamuya b'a la k'a ka doso bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni marifa tun b'u bolo ka kɛlɛ kɛ ka faso segin a danbe kɔnɔ ko bɛɛ ka kɛlɛ jigin so o b'a yira k'a fɔ n ka cɛ armée bɛ fan bɛɛ fɛ baara bɛ ka kɛ basigi bɛ fan bɛɛ fɛ an b'an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an b'a laban ni Kisima Ture a Kisima Ture depuis a bɔra k'i dantigɛ ko ni Asimi kɛra candidat ye k'ale bɛ Asimi ka caution sɔrɔ 50 millions i b'a dɔn Mali kɔnɔ o tɛ tɔgɔtigi fɛ walima Ala ye mɔgɔ min bonya o t'o fɛ a Kisima Ture bɔra k'o fɔ min kɛ an ɲa bɛ Idrisu Konu ko fana ni dɔw sigilen na k'olu ka 1,100,000 ani 500,000 juru bɛ Kisima Ture la Kisima Ture depuis Ala k'an da an t'a dɔn an ma deli ka kuma téléphone na foyi mais a ye baara min kɛ a ma bɛn bi a bɛ fɔ nin de ma ko baɲangoya Idriss Martinez Konu ko i dɔnnen de Mali kɔnɔ bi i tɛ mɔgɔ dennin ye n'a ma ɲɛ ko ni mɔgɔ sugu ninnu e sera kɛ olu ka se ma walima e ka taa se olu ma aw ni Kisima tun kan ka kuma fɔlɔ 1,500,000 walahi hali ne bɛ se k'a sara 1,500,000 k'a lasegin ninnu ma mais o bɛ fɛ ka cɛ mankutu de tiɲɛ ka cɛ tɔgɔ tiɲɛ parce que miliyari b'a kun bi mobili ɲɛnamaw b'a kun bi a bɛ faso fɛ Asimi kanu b'a la imagine maliyɛnw filɛ dɛ an bɛna an da don o la k'olu fana can quoi 1,000,000 dalen walima a jɔlen 1,000,000 c'est quoi hein 1,000,000 c'est quoi moi je peux hali n sigiyɔrɔ na n bɛ se k'a sara 1,000,000 sigiyɔrɔ na n bɛ se k'a sara mais o bɛ fɛ ka cɛ tɔgɔ de tiɲɛ non Idrisi wallahi ni e m'i cogo dɔn n'o y'i kunkolo don bɔrɛ la nin sen ye ma d'a la n'i bɛ bila dɛ cela veut dire que yani aw ka taa aw sigi ka kuma a réfléchi en tant que journaliste i bɛ côté fila bɛɛ de ɲininka fɔlɔ mais ka t'i sigi dɔrɔn ka cɛ mankutu tiɲɛ a ma min a ma bɔ mais n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ gosili da aw kan bi garankɛ ma min da bagolo kan nin de ye n sigi kunba ye ne balimaw an bɛ Bacili fo musobaw ka musoba hɔrɔnmuso ɲalen muso cɛɲumani muso sarama Ala ye fɛn bɛɛ di muso min ma Bacili ka cɛɲa d'a ma ka jɛya d'a ma ka janya d'a ma nungɔla an ka ca a bɛ se ka sɛ kan tigɛ ka nafolo baden d'a ma Bacili ka tila ka hinɛ don a dusukun na ka tila ka sabali d'a ma Bacili n'a tun ma na fantanw tun tɛ lafiya a bɛ ka fantan min dɛmɛ Mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma Bacili i sara bɛ Ala bolo continuer ni baara ye an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini ni i tun tɛ ka fantanw dɛmɛ i tɔgɔ tɛ bɔ yan i bɛ dɔw kan mɛn nin waati in na i bɛ ka Bacili tɔgɔ fɔ a ye mugu de d'i ma wa walima mun de bɛ yen an bɛ fasoden ɲuman bɛɛ tanu yan o mɔgɔ tɛ yen min y'a kɛ faso ye n'an m'i tanu yan o mɔgɔ tɛ yen ayiwa an bɛ baara de la dɛ anw ni videomani tɔw tɛ kelen ye dɛ anw bɛ baara de kɛ an natalen tɛ maa si la Ala ye fɛn fitinin min di an ma an b'a an jigi da o kan an bɛ baara de kɛ travail depuis n sen donna faransi a ma taa somasi la depuis n sen donna faransi a i y'a faamuya b'a la n ma deli ka taa arrêt de maladie la i y'a faamuya b'a la n ma deli ka taa accident de travail la depuis n sen donna faransi a i y'a faamuya b'a la san 10 ni kɔ n ma deli ka tile kelen sigi n bɛ baara de la race balayira de l'homme tranquille an tɛ nous on travaille e do e t'anw bɛ balo o de la ni tiɲɛ nana an b'a fɔ parce que ni sanna i tɛ se ka tiɲɛ fɔ voilà Bacili an ka foli bɛ ye ne balimaw an sigi kunba ye mun ye an bɛ fɔlɔ bonne nouvelle la très bonne nouvelle an ka délégation min taara Irisi jamana kan même pas 3 semaines walima 2 semaines a wolola hɛrɛ la hɛrɛ min ka bon hakili ma Mali jara taman i y'a faamuya b'a la Mali seginna danbe kɔnɔ maliyɛnw aw bɛna lafiya a ka bon hakili ma mɔgɔ si kana perese an ka to Asimi kɔ an ka Asimi dɛmɛ c'est que maliyɛndenw bɛ fɛn fɛn bɛ na ni basigi ye Mali kɔnɔ Asimi b'a sira kan a bɛ k'a ɲini k'a di aw ma aw kana perese aw kana juguw lamɛn mɔgɔ minnu bɛ bofara la a y'u to yen ka kule an bɛɛ ka tugu Asimi kɔ an bɛɛ ka Asimi dɛmɛ an bɛɛ ka muɲu Asimi kɔrɔ wallahi Mali bɛna diya ka tɛmɛ Dubaï kan an ka délégation min taara Dubaï comment ça s'appelle Irisi jamana ka Poutine ka jamana la an ka délégation min taara Alfuseni Sanu a n'a nɔfɛmɔgɔw même pas 1 semaine walima 2 semaines a cayalenba 3 semaines a wolola hɛrɛ baden de la an ye pétrole sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka engrais sɔrɔ ka alikama sɔrɔ i y'a faamuya ka malo sɔrɔ ka tulu sɔrɔ ka jaba sɔrɔ fɛn fɛn ye balo ye fɛn fɛn ye nafolo ye fɛn fɛn ye kɛlɛkɛminɛn ye i y'a faamuya la Poutine ye bateau i y'a faamuya la bateau 100 ni kɔ k'a bɛɛ fa
y'a faamuya b'a la k'a kunda Guinée kan k'a kunda Guinée kan maliyɛnw wallahi Mali ni Russie ka coopération a y'aw sigi aw k'a lajɛ billahi Mali bɛ tɛmɛ Dubaï la hali a tɛ mɛn mais a tɛ taa sabali kɔ dɛ a tɛ taa muɲu kɔ a tɛ taa sɛgɛn kɔ an bɛ sɛgɛn don ka sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ ni maa ma sɛgɛn tɛ hɛrɛ sɔrɔ an ka to cɛ in kɔ wallahi a bɛ maliyɛnw fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Asimi Goïta an ye hɛrɛ min sɔrɔ Irisiw bolo i y'a faamuya la an ni Irisiw ka coopération a bɛ ka wolo fɛn min na an bɛna o dalilu yira aw la ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se a y'a lamɛn dɛ. Au port autonome de Conakry dans les semaines qui viennent en provenance de la Russie à destination du Mali. Ce sont là les premières retombées concrètes de la visite de la délégation de haut niveau conduite à Moscou par le ministre de l'économie et des finances, des membres de la société russe Demex avec laquelle notre pays a conclu un mémorandum d'entente sur l'approvisionnement du pays en hydrocarbures, font partie d'une délégation dépêchée par les autorités maliennes au port autonome de Conakry pour s'assurer des dispositions prises pour accueillir les produits en transit dans ce pays. Le commentaire de Yaya Konati. C'est une visite d'inspection au port autonome de Conakry. Une semaine après le séjour à Moscou d'une délégation de haut niveau conduite par le ministre de l'économie et des finances, Conakry, la capitale guinéenne, accueille à son tour une autre délégation dépêchée ici pour s'entretenir avec les autorités portuaires sur les dispositions prises dans le cadre de l'accord relatif à l'approvisionnement du Mali en denrées essentiellement à partir de la Russie. Au sein de la délégation, des membres de la société Demex, une société russe spécialisée dans le négoce de produits pétroliers avec laquelle un mémorandum d'entente a été signé à Moscou sur l'approvisionnement du Mali en hydrocarbures. Le port autonome de Conakry recevra ainsi dans les semaines qui viennent d'importantes quantités de produits pétroliers destinés au Mali en attendant les livraisons d'engrais et de blé. Dans les semaines à venir, 150 millions de litres de gasoil doivent transiter par le port de Conakry. Donc nous sommes venus parler de cette livraison qui est annoncée. Il s'agit donc pour nous, à la suite de la visite d'une importante délégation du gouvernement du Mali récemment en Russie, de faire le point des mesures qui ont été arrêtées ou des mesures à prendre pour faire face à l'arrivée prochaine d'importantes quantités de pétrole, d'engrais et de blé destinés au Mali. La délégation malienne conduite par Modibo Maïga, blé minye essence ye minye ya famia bala engrais ye nin bɛɛ bɛ baton kɔnɔ ka taa Mali la nin bɛɛ ya famia bala Poutine ye baton joli fa et comment ça s'appelle pétrole engrais blé a sugu bɛɛ lajɛlen c'est que hadamadenya tɛ taa fɛn fɛn kɔ kɛlɛkɛ minɛnw a sugu bɛɛ bɛ baton kɔnɔ ya famia bala k'i kunda Guinée kan n'o sera Guinée an bɛ sɔrɔ ka taa bɛɛ récupérer ka taa n'a ye Mali la an b'a fɔ ko nin fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ d'u ma n'an bɛ taa an bɛ se hɛrɛ bɛɛ na don Mali kɔnɔ hara tɛ mɛn an ka sabali an ka to Asimi ko an ka Asimi dɛmɛ walahi a bɛ maliyɛnw fɛ wa an mago bɛ fɛn fɛn na a bɛ ka ɲini ka di an ma nin tun ye bonne nouvelle fɔlɔ ye bateau bɛ ka bɔ Irisi jamana kan k'i kunda Guinée kan foyi t'a kɔnɔ ni malo tɛ foyi t'a kɔnɔ ni blé tɛ foyi t'a kɔnɔ ni comment ça s'appelle pétrole tɛ foyi t'a kɔnɔ y'a faamuya bala ni kɛlɛkɛminɛn tɛ foyi t'a kɔnɔ hɛrɛmugu baden o de bɛ bateau kɔnɔ ka taa Mali la n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment ça s'appelle mɔgɔ jɛmani minnu bɛ CNT kɔnɔ mɔgɔ jɛmani minnu tun bɛ CNT kɔnɔ ni comment ça s'appelle Njaw y'u gɛn o don Njaw y'u bɛɛ gɛn k'u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan n ko n'i y'a ye u tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la n k'u diminen don parce que an bɛ ka Kidal de récupérer o ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɔra k'i dan tigɛ kunu i jɔ n ka photo yira aw la yanni n ka can fɔlɔ a bɔra k'i dan tigɛ ko mɔgɔ bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ réseaux sociaux sanfɛ k'a si tɛ tiɲɛ ye a filɛ nin cɛ in an ɲɛ b'a la ko Akili Ag Solomani Akili Ag Solomani ale de filɛ nin ye ko mɔgɔ bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ réseau sanfɛ k'a si tɛ tiɲɛ ye ko ale yɛrɛ de ye démission rendu ko Njaw ma ale gɛn i y'a faamuya b'a la ko nkalon de bɛ ka tigɛ ko ale yɛrɛ de y'a ka démission sɛbɛn ko ka taa di Njaw ma k'ale tɛ se ka baara kɛ CNT kɔnɔ tuguni ko k'a da kun jumɛn kan ko Mali taara tɛgɛ di mercenaires ma n'o ye Wagner ye ko ka taa olu balimaw faga Kidal ko o de la k'ale démissionnera ne m'a fɔ aw ye yan
nko n'i y'a ye i y'a faamuya b'a la mɔgɔ ninnu bannen don ka taa baarakɛyɔrɔ la o tɛ fɛ ka don CNT kɔnɔ tuguni nko Kidali bɛ ka récupérer o de bɛnnen t'u ma parce que mɔgɔ minnu bɛ an bolo CNT kɔnɔ olu de ye kojugu kunyanfan ye olu de ye nin tasuma in minɛ olu de ye barika don sema la n y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan nko n'i y'a ye o dimina o sen tɛ ka don CNT kɔnɔ tuguni Kidali bɛ ka minɛ o de bɛnnen t'u ma a cɛ bɔra k'i dantigɛ ko kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ réseau sanfɛ ko n jaw y'olu gɛn ko tiɲɛ tɛ i y'a faamuya b'a la k'ale yɛrɛ de ye a ka démission lettre sɛbɛn ko ka taa di n jaw ma ko k'a da kun jumɛn kan ko Mali tɛ tɛgɛ di i y'a faamuya la mercenaire Wagner ma k'o bɛ k'olu balimaw faga o bɛ ka population faga mɔgɔ bɛ ka déplacer ka bɔ Kidali ninnu de ye kojugu kunyanfan ye o walahi tɔɔrɔ fɛn fɛn tun b'an ka Kidali i y'a faamuya b'a la o ala nko o de la ne ko nko CNT c'est même pas la peine e ni ala na kira cɛ ka turɔsiw ta ka t'olu bila CNT kɔnɔ turɔsiw sema turɔsiw olu de tun bɛ CNT kɔnɔ cɛ filɛ ne ka bɔ a bɛ ka sema turɔsiw defa mɔgɔ minnu bɛ k'an fa n'an baw faga san 10 ni kɔ mɔgɔw sɔrɔla CNT kɔnɔ i y'a faamuya b'a la k'olu defa mɔgɔw ta cogo man ɲa dɛ walahi bilahi mɔgɔw ta cogo man ɲa CNT kɔnɔ an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ mɔgɔw ta cogo man ɲa ni ta cogo tun ɲana ni baara tun kɛra tiɲɛ kan bi nin kumasulu tun tɛ sɔrɔ baara la a filɛ nin lagasa in de bɔra k'a fɔ ko ale yɛrɛ de démission ranti parce que ale balimaw bɛ ka faga sema turɔsiw minnu bɛ ka faga k'olu ni fagali man kan san joli sema turɔsiw bɛ k'an faw faga o bɛ k'an baw faga o bɛ k'an ka jamana ci nin ma bɔ ka Mali défend bi anw bɛ ka sebaya sɔrɔ Mali territoire bɛɛ bɛ ka k'an ta ye en tant que CNT membre ka bɔ ka sema turɔsiw dɛmɛ Mali kan est-ce que nin kan ka bɔ Bamako kɔnɔ wa nin kan ka bɔ Bamako kɔnɔ turɔsiw ka ɲɛmɔgɔ nin don ninnu de tun bɛ turɔsiw kɔfɛ tɔɔrɔ min bɛ Mali kan ninnu de sen b'a la a nin ka bɔ en tant que membre de CNT ka nin communiqué kɛ k'a to Bamako est-ce que nin kan ka tila u la tuguni wa nin man ka tila u la dɛ a ko an ka nin minɛ de ka don kaso la k'a da mun kan a ka kɛwale parce que a yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'ale ye turɔsi de ye an bɛ ka turɔsiw minnu faga i y'a faamuya b'a la k'ale jɛɲɔgɔnw don k'ale teriw don ko fagali tɛ ka bɛn ale ma k'ale ma jɛn n'u fagali ye k'o de la k'ale démissionnaire en tant que membre de CNT san 3 ninnu bɛ CNT kɔnɔ k'an ka nafolo ta ka taa di turɔsiw ma san 3 ninnu bɛ CNT kɔnɔ an bɛ ka wari min d'u ma o bɛ ka taa don marifa la ka di sema turɔsiw ma bi sema turɔsiw dɛsɛra kafiri bɛ bɔ k'i jɔ ko an taara Wagner ta ko kana olu balimaw faga e ni ala na kira cɛ mɔgɔ sake mɔgɔ marifa bɛ mɔgɔ minnu bolo Mali jugu an bɛ k'olu de kɛlɛ bi mɔgɔ minnu ye marifa ta ko bɛ Mali tila ni e ye maliyɛn den halala ye ni e ye danbetigi ye e kan ka kuma nin ko in kan ka e tɔɔrɔ mais ninnu yɛrɛ de ye problème min ye ninnu de ye kojugu kunyanfan ye ninnu de bɛ sema financer ninnu de bɛ an ka wariw ta ka taa di sema ma u ka don marifa la k'an baw faga bi o dɛsɛlen min filɛ nin o ma bɛn kafiriden ma a bɔra ka annonce kɛ ka taa yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ ni ne tun ye Asimi ye walima n jaw nin bɛ bɔ ka communiqué kɛ dɔrɔn n bɛ sɔrɔsiw bila u bɛ taa minɛ an bɛ taa bila kaso la condamné jusqu'à la mort parce que nin ye terroriste de ye ni nin tun tɛ terroriste a tun tɛ sema dɛmɛ ni nin tun tɛ terroriste a tun tɛ sema ɲɛmɔgɔw dɛmɛ sema terrorisiw dɛmɛ mais k'a bɔ i y'a faamuya ka communiqué kɛ ka yira bɛɛ la ko ale ni sema turɔsiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa ko sema turɔsiw fagali k'a bɛnnen tɛ ale ma ale tɛ baara kɛ CNT kɔnɔ tuguni quelle honte la déception totale a bɛ nin kolonkolon a ka se Wage ma comment ça s'appelle Njaw ma a bɛ vidéo in kolonkolon a ka se Asimi ma cɛ in ye turɔsi de ye bi turɔsi de sini aw kana to a ka bɔ aw bolo Bamakɔ dɛ a bɛ yɔrɔ la a ye taa minɛ aw ka don kaso la nin bɛ yɔrɔ a ye taa minɛ aw ka don kaso la parce que ala jugu don kafiri don ko Akilin Ag Solomon a tɔgɔ de y'o ye dɛ Akilin Ag Solomon turɔsiw fagali o ma bɛn a ma k'ale tɛ baara kɛ CNT kɔnɔ tuguni turɔsiw fagali k'o de ma bɛn ale ma k'o de la k'ale y'a ka démission sɛbɛn ka taa di Asimi Njaw ma ko Njaw m'ale gɛn dɛ ko Njaw m'ale gɛn ko kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ réseau sanfɛ k'a bɛɛ manamanakan k'ale yɛrɛ de y'a ka démission sɛbɛn ko ka taa di Njaw ma ko parce que sema turɔsiw bɛ ka faga k'o tɛ ka bɛn ale ma k'o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko Asimi ninnu taara mercenaires de ta Irisi
n'o ye Wagner ye ko kana olu balimaw faga ala jugu k'a feere san joli Sema Turusu bɛ k'an fa n'an baw faga e ma kuma san joli anw ka jamana bɛ Sema bolo otage la mais ninnu bɛɛ ka laɲini tun ye de Mali ka ci ka tila k'o kafiriden kelen ninnu ta ka t'o bila anw ka jamana sipasema bɛ dilan yɔrɔ min na k'o de bɛ ka ne tɔɔrɔ quoi jamana sipasema bɛ dilan yɔrɔ min na ka taa kafiriw bila sente kɔnɔ o bɛ 2 millions et quelques ta par mois o tɛ baara la foyi 2 millions et quelques par mois o b'o wari min fana ta a bɛ taa di Sema Turusu ma ko ka marifa san k'an baw faga cɛ yɛrɛ de bɔra ka bɛɛ confirmer i y'a faamuya bala ka a bɛɛ da kɛnɛ kan Akilin Ag Solomani a yɛrɛ de bɔra ka bɛɛ da kɛnɛ kan depuis a fɔra k'u gɛnna ka bɔ sente kɔnɔ ne y'o de fɔ n k'u ma ban ka taa baara kɛ sente kɔnɔ dɔwɛrɛ la dɛ an bɛ ka u balima minnu faga an bɛ ka Sema Turusu minnu faga n k'o de digilen b'u la parce que olu yɛrɛ ye Turusu de ye olu yɛrɛ ye Sema Turusu jɛɲɔgɔnw de a ma bɔ ka ne ka kuma tiɲɛtigiya a ma bɔ ka ne ka kuma valide parce que ni ko kɛra dɔrɔn an bɛ miiri de mun de la ninnu tun tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la depuis a fɔra k'u gɛnna ka bɔ sente kɔnɔ n ka kuma fɔlɔ kɛra nin de n ko warilayi n ko Sema Turusu jɛɲɔgɔnw don u baarakɛɲɔgɔnw don cɛ yɛrɛ bɔra ka ne ka kuma bɛɛ sɛbɛntiya k'ale yɛrɛ de y'a ka démission n sɛbɛn ko ka taa di n jaw ma ko parce que Sema Turusu bɛ ka faga k'ale Sema Turusu de ale tɛ sigi ka balimaw fagatɔ lajɛ ale bɛ démissionner ka taa fara Sema Turusu kan ka marifa ta Mali kama waati min na Sema Turusu barika banna waati min na Kidali kɛra an ta ye waati min na jugu an y'u bɛɛ kun ci k'u da fara e tun man ka hakili sɔrɔ e tun man ka hakili sɔrɔ ka to sente kɔnɔ walima ka i sɔn bɔ nin ko sugu na ko min yɛrɛ nafa t'a la mais u bɛɛ kalikan de ye nin ye fo k'u ka Mali ci de mais n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin bɛ e kɛlen jugu sago ye ni ne tun bɛ Bamakɔ ni ne tun bɛ fanga la e tun tɛ bɔ Bamakɔ da fɛ n tun bɛ minɛ ka t'i don kaso bonba la parce que e k'a feere de e ye ala jugu de e ye Turusiw jɛɲɔgɔn de ni tun bɛ sente kɔnɔ Mali sekɛrɛw tun bɛ taa di Turusiw ma k'u to sente kɔnɔ ka sente gundow ta ka taa di Turusiw ma sente wari bɛ d'u ma u bɛ taa don marifa la k'an balimaw faga ninnu de tun bɛ Sema Turusiw kɔfɛ i m'a ye Sema Turusiw bɛɛ kun ci k'u bɛɛ da fara o jɛɲɔgɔn minnu tun bɛ sente kɔnɔ a bɛɛ dimina ka walan sɛmɛ parce que u bɛɛ de ye kelen ye n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ conseil des ministres o sigira Asimi y'a ka ministre bɛɛ wele o sigira ka kuma u bɛnna i y'a faamuya b'a la min ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ l'État la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ gouvernement la i y'a faamuya b'a la a bɛɛ de bɛna ɲini k'a dɔn ka nombre bɛɛ ɲini k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ hali bi an tɛ ka suw sara parce que Mali la hali bi a bɛ kɛ mɔgɔ minnu sara a ma déclarer k'u sara u ka sara bɛ ka taa mɔgɔ minnu ma wolo a fɔra k'olu wolola ko ka tila ka baara kɛ l'État kɔnɔ olu ka saraw bɛ ka taa Asimi ninnu ye degré bɔ kunu i y'a faamuya b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara kɛ gouvernement kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o ye degré bɔ kunu ka tila k'a signer baaraw bɛna daminɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ hakɛ min bɛ baara kɛ l'État la mɔgɔ hakɛ min bɛ baara kɛ gouvernement la i y'a faamuya la k'a bɛɛ c'est à dire k'a bɛɛ dɔn quoi k'a bɛɛ nombre dɔn k'a bɛɛ ɲini k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ u bɛ balo la n'a y'a sɔrɔ u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ ɲɛdɔn Mali kura en mars nin de y'a kɛ cogo ye Mali kura en mars Mali kura min fɔra a bɛ ka sɔrɔ dɔɔni dɔɔni parce que kafiri ninnu tun b'an joli min tan de mɔgɔ 150 tɔgɔ bɛ di Sikaso ka sɔrɔ olu bɛɛ bɛ lahara olu tɛ baara la olu ka sara tun bɛ taa Karim Keyita b'a ta Bubu Sise b'a ta Aminata Mayiga b'a ta mɔgɔ 300 ni kɔ tɔgɔ tun bɛ di Kidali k'olu bɛ baara kɛ l'État la warimugu bɛ bɔ jamana kɛsi kɔnɔ ka taa di olu ma i y'a faamuya a tagatɔ zon b'a bila poste kɔnɔ parce que mɔgɔ ninnu tɛ yen u y'a inventé de a dan bɛna siri nin bɛɛ la i y'a faamuya la nin ko in bɛɛ bɛna dabila ya an ka mɔgɔw wulila u ye mɔgɔw ta ka mɔgɔw bila fan bɛɛ fɛ a baara daminɛna Kidali fo Kayi Bagunu fo Kulukɔrɔ i y'a faamuya la fanga ka lasigiden b'a bɛɛ la ka nin ko ninnu bɛɛ sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ hakɛ min bɛ baara kɛ gouvernement la k'a ɲini k'a dɔn k'a bɛɛ ɲini k'a dɔn n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don Asimi na i y'a faamuya la ala ka tiɲɛ dɛmɛ n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Bintu Kamara ja anw tun ye video yɔrɔ ni min k'a la aw tun t'a bɛɛ ye
Bintou Kamara, énergie ministère. Antoine vidéo yorone minka la utunta be. Ja. Million keme fla. Non, milliard keme fla ni ko. O de dira énergie barakela ma. 2023, le 1er janvier 2023, kana iya famia bala le 23 comment ça s'appelle septembre. Ka damne le 1er janvier kana le 23 septembre. Kalo kononton milliard kɛmɛ fila ni kɔ de dira énergie baarakɛlaw ma walasa courant kana se ka tigɛ anw na walasa i y'a faamuya b'a la maliyɛndenw bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min na miliyari kɛmɛ fila i y'a faamuya b'a la ani kɔ ka daminɛ i y'a faamuya b'a la le 1er janvier 2023 ka na fo septembre la wari min dir'u ma a taara bɛn miliyɔn kɛmɛ fila ni kɔ de ma nin kafiri ninnu y'a bɛɛ suɲɛ nin kafiri ninnu y'a bɛɛ salo nin kafiri ninnu y'a bɛɛ don dulɔ la k'a bɛɛ don kapoti la ka tila ka taa wari bila dingɛbaw kɔnɔ ka taa sobaw jɔ k'u denw bila ka taa kalan na énergie baarakɛla bɛɛ kan ka da dugu ma de k'a bɛɛ kan tigɛ komi lahiya saga bɛ kan tigɛ cogo min na parce que ninnu ye kafiriw de ye ala juguw don i y'a faamuya b'a la hali yadagɛli su ka fisa ni ninnu ɲɛnama ye le 1er janvier 2023 ka na bila mois de septembre miliyari kɛmɛ fila ni kɔ o de donna énergie da fɛ walasa kurantigɛ bɛ se ka ban cogo min na walasa solution bɛ se ka sɔrɔ kurantigɛ la cogo min na o y'a wari bɛɛ suɲɛ o bɛ wari min bɔ jamana kɔnɔdenw kun a ka ca ni nin ye dɛ o bɛ min suɲɛ jamana kɔnɔdenw kun n ye n kali ala la walayi n'a wari hakɛ fɔra i ye i bɛ t'i kun fɛ o bɛ wari min bɔ jamana kɔnɔdenw kun i y'a faamuya a ka ca ni i y'a fɔ miliyari ba fila ni kɔ ye san o san o bɛ wari min suɲɛ jamana kɔnɔdenw kun a ka ca ni miliyari ba fila ni kɔ ye o bɛ wari min tigɛ ka bɔ jamana kɔnɔdenw kun n y'a fɔ kunun n ka nin kɛnɛ kelen kan min tun ye i y'a faamuya la comment ça s'appelle u ka compteur dɔ bɛ yen nɔ ko 5 ampères o compteur o tun bɛ mɔgɔw bolo a tɛ jɛnini kɛ a tɛ consommation kɛ arnaque tɛ se ka kɛ n'a ye foyi tɛ se ka kɛ n'a ye a 5 ampères o y'o latunu pewu ka na ni 10 ampères de 10 ampères n'i taara o compteur ta edem mɔgɔw bɛ se k'i arnaquer o bɛ se k'i suɲɛ o bɛ se ka wari fu bɔ i kun o de la i ma ye o bɛ ka 10 ampères in di bɛɛ ma n ko muruda fila don l'état bɛ suɲɛ jamana kɔnɔdenw bɛ suɲɛ o kuma fɔlen bɛ syndicat nɔgɔlenw de bɔlen ye k'olu ka dɛmɛ bɛ population de tun kan ka taa nin syndicat ninnu minɛ o k'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ da faga yanni an ka se olu ma an ka Bintu Kamara lamɛn ja an tun ye dɔɔni de lamɛn Bintu Kamara ka kuma la an tun b'a bɛɛ lamɛn quoi a y'a lamɛn dɛ wari min dir'u ma le 1er janvier 2023 ani kana bila septembre la a y'a hakɛ lamɛn dɛ. Dans son intervention, elle souligne les efforts du gouvernement et les mesures prises pour réduire les coupures d'électricité. Je vous propose un extrait de son entretien. Du 1er janvier au 30 septembre 2023, l'État a subventionné pour 106 milliards de francs CFA EDM-SA, uniquement EDM. Ces 106 milliards qui ont été donnés à EDM a beaucoup servi à payer, surtout EDM a payé ses fournisseurs. Et c'est là, parce que c'est cette mauvaise gestion qui a fait que EDM, avec ses subventions, n'a pas pensé à acheter aussi du carburant. Donc si une partie de ces subventions avait servi à l'achat de carburant, peut-être qu'il y aura à avoir moins de délestage. Mais aussi le fait de payer aussi ses fournisseurs, là ça peut supposer autre chose. Parce que moi, fournisseur, on me paye, bon, il peut y avoir une ristourne occulte quelque part aussi. Donc l'intérêt c'est qu'il faut peut-être payer les fournisseurs et oublier le côté carburant, fonctionnement de EDM. Donc on ne peut pas accuser le gouvernement d'avoir un peu délaissé le secteur. Ah non, pas du tout, au contraire. C'est le contraire. Quel est le service actuellement qui bénéficie de 106 milliards et qui n'arrive pas à fonctionner si ce n'est pas la mauvaise gestion? Et bien qu'avec 106 milliards, même si EDM n'avait pas utilisé ses recettes, EDM pouvait fonctionner et faire des bénéfices. Ouais. Ces 106 milliards, ça c'est les subventions comptant. Il y a eu aussi, le problème c'est que EDM n'avait plus de capital. L'État a investi plus de 140 milliards pour reconstituer le capital de EDM. Ah, la mêlée. Donc ça fait peut-être dans les 200 et quelques milliards, plus de 200, presque 246 milliards qui ont été injectés au niveau de EDM. Donc on ne peut pas dire que l'État n'a pas soutenu. Ça c'est uniquement du 1er janvier 2023 au 30 septembre 2023.
9 mois. 9 mois. Alors, Madame le ministre, il y a eu en son temps Edem mɔgɔw ka jugu ni Yada Gali ye, u ka jugu ni Osama ye, u ka jugu ni Ben Laden ye, u ka jugu ni Furakoun ye, u ka jugu ni Namrouz ye, u ka jugu ni Jahanama ye. Edem mɔgɔw. U ɲɔgɔn kafiri tɛ diɲɛ kɔnɔ. U y'an joli min ka ban pewu k'an baw faga k'an faw faga. I y'a faamuya b'a la ka jamana danbe bɔ a la. Pewu! Le 1er septembre, comment ça s'appelle? Le 1er janvier, faut le 31 septembre. Milliard kɛmɛ fila ni kɔ de duuru ma walasa maliyɛndenw bɛ se ka lafiya cogo min na u y'a bɛɛ suɲa u y'a bɛɛ suɲa Edem baarakɛla man ka échapper Mali kɔnɔ Edem baarakɛla hali a sɛw i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ kantigɛ nin sijuguden ninnu kana caya Mali kɔnɔ a bɛɛ zonden nin ye l'État ye min d'u ma dɛ u ka baara kɛ ka jamana jɔ nin ye o de ye dɛ mais u ye min bɔ maliyɛndenw kun population kun a bɛ taa fɔ miliyari 2,000 la a bɛ taa fɔ miliyari 2,000 la k'a daminɛ le 1er janvier ka taa le 31 septembre o ye wari min bɔ population kun a bɛ taa fɔ miliyari 2,000 la miliyari 100 tɛ miliyari 2,000 o bɛ maliyɛndenw gosi fan bɛɛ de fɛ ni poto jɔlen b'i ka da la ka fili branché poto la dɔrɔn ka courant sama ka t'i ka so o tun ye 8,000 de bi a bɛ 28,000 de la joli farala kan 20 de farala kan 20 farala kan enko o wari bɛ taa min u poche kɔnɔ c'est que l'État yɛrɛ tun man ka hali wari di ka ninnu dɛmɛ quoi ni danbe tun bɛ ninnu na énergie baara dɔrɔn walahi a tun bɛ courant di maliyɛndenw ma parce que u bɛ wari min sɔrɔ a la a ka bon hakili ma wari min bɛ sɔrɔ a la a ka bon hakili ma ni danbe tun bɛ ninnu na a ma se l'État k'a bolo don a kun ka wari di ninnu ma u tun bɛ wari sɔrɔ fo ka tila ka jamana jɔ n'a ye kafiri ninnu u m'a fɔ k'u bɛ bɔ ka maliyɛnw ka intérêt défendre n'o ye sandiga nɔgɔlen den ninnu ye a bɛɛ koyekoyelen don a bɛɛ falen dulɔ la ka n'u sigi anw da la k'olu ka soutien bɛ i y'a faamuya b'a la énergie baarakɛlaw ye u m'a fɔ k'u ka soutien bɛ jamana ye dɛ parce que kurantigɛ sen fɛ ni mɔgɔ hakɛ min sara dɔgɔtɔrɔso la parce que ni courant tɛ dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔ hakɛ min bɛ sa tile kɔnɔ a ka bon hakili ma musokɔrɔba min bɛ yen i y'a faamuya b'a la n'a tɛ se ka funteni supporter ni ventilo de bɛ mɛnɛ a kun na ni courant tigɛra olu bɛɛ bɛ ka sa ala ninnu ka dunko juguya n'u ka sonyɛni denya bolo min ye sandigaw ye u ma bɔ i y'a faamuya la k'a fɔ minisiri ye min fɔ o ye nkalon ye dɛ walima minisiri ye min fɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ o nana sigi de k'olu ka dɛmɛ bɛ énergie baarakɛlaw ye n'an ye cɛw cɛ sɔrɔ k'i bɛ énergie baarakɛlaw dɛmɛ bilahi an bɛ wuluden tigɛ jamana tɛ jɔ nkalon kan cɛw cɛ mana bɔ ko e bɛ énergie baarakɛlaw défend ko aw ye sandigaw ye bilahi an b'aw kun ci k'aw da fara an bɛ wele bila maliyɛnden bɛɛ ma mali kɔnɔ ani mali kɔ ka bɛɛ jɔlen ka to nin sandiga ninnu olu ka jugu ni Furakoun ye wari bɛ taa di ninnu ma ka fanga bagabaga n'an ma wuli k'an jɔ hali ni muso in ka baara u b'a tiɲɛ a bolo parce que mali ye nin de muso bɔra ka tiɲɛ fɔ alors que olu ka bɔ ka muso dɛmɛ ma walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogo min na u bɔra de ko bɛ minisiri bagabaga walasa minisiri bɛ se ka siran cogo min na k'u to nkalon kɔnɔ ye maliyɛn bɛɛ ka minisiri muso in dɛmɛ Bintu Kamara bɛɛ k'a dɛmɛ bɛɛ ka soutien bɛlɛ ka tila ka zone ninnu kɛlɛ nin sandiga ninnu ye zone i ɲɛ t'o la hali nɔrɔ kisɛ kelen t'u la tellement que u bɛ dulɔ min tellement que u bɛ balo nkalon de kɔnɔ hali nɔrɔ kisɛ kelen a t'u la cɛkɔrɔba sigilen bɛ n'a sirija ye k'olu ka dɛmɛ bɛ énergie kuma min fɔra nkalon don wa Bintu Kamara bɔra ka kuma min fɔ nkalon don wa nkalon tɛ u jogo don u sɔn don wa depuis a ma na nin kuma in bɛ sen na depuis a ma na nin kuma in fɔra énergie baarakɛla bɛɛ zon mais minisiri de tun ma sɔrɔ min bɛna tiɲɛ da kɛnɛ kan Bintu Kamara nana o tiɲɛ da kɛnɛ kan alors k'aw ka bɔ ka muso dɛmɛ aw bɛ n'aw sigi de ko non ko défaut b'olu yɛrɛ de la ko aw b'olu kɛlɛ i y'a faamuya wala ko muso k'aw to nkalon kɔnɔ a tɛ marché Mali kura en mars cɛw cɛ bɛ nkalon kan an b'i kɔ bɔ fiɲɛ la a ye sandiga kolonden ninnu lamɛn quelle honte an bɔra an ka baarakɛyɔrɔ la ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan hɛrɛ min kɔnɔna na ala k'an ka sigi o hɛrɛ in kɔnɔ kuma ka gɛlɛn a y'a lajɛ dɛ a falen dulɔ la n bɛ min fɔ bi o ye folida ye ka ɲɛsin énergie baarakɛla bɛɛ ma a cɛ fara muso kan a retraité a n'an ka stagiaire minnu bɛ yen an hakili bɛ bɛɛ la o de la an bɛ se k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma problème minnu bɛ yen n'a bɛ dugu la an k'a da kɛnɛ kan a bɛ résoudre cogo min na an b'o résoudre ɲɔgɔn fɛ a y'a ka danaya d'an kan a y'a bila aw kun na
je ne vais pas reculer. Anto Moussa kuma fɔ maa si ye i mana kɛ autorité o autorité ni k'i bɛ nin da nin na a bɛ taa wolo min na e yɛrɛ de bɛna dɔn. Bon an b'a lajɔ nin kɛra ɲuguntan fɛn ye ka bila kɔnɔ e ka sigila lajɛ a falen dulɔ la ni dulɔ y'i bila waati min na i b'an sɔrɔ ɲɛfɛ minisiri b'a nin da nin kan tiɲɛ bɛ fɔ ye baara bɛ kɛ jamana bɛ jɔ fɛn min dira ma aw b'a k'a kɛ cogo de la n'an b'a k'a kɛ cogo la k'aw bɛ bɔ ka nkalon de fɔ ni kali ala la an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen labɔ aw kama sandiga nɔgɔlen ninnu y'a faamuya bala k'a bɛɛ kun ci ka bɛɛ da fara parce que jamana tɛ jɔ ni sentiment ye alors que i ka bɔ ni argument ye ka muso ka kuma nkalontigiya a ma bɔ ni argument ye dɛ k'olu ka dɛmɛ bɛ énergie ye ten ko faut que énergie ka to nkalon in de kɔnɔ k'an joli min k'an faga ka ban pewu i tun kan ka bɔ de muso ye min fɔ tiɲɛ tɛ preuve filɛ nin ye mɔgɔ minnu bɛ sonyani n'a filɛ dalilu filɛ nin a ma bɔ k'o si kɛ dɛ k'olu ka dɛmɛ bɛ énergie ye ten kɔni nin bolo an bɛ buwa kɔni nin bolo hali bi buwa de tɛ fanga la de kɔni nin cɛ a ye nin kolonkolon a ka se Mamadu Kasonkɛ ma a ka se comment ça s'appelle Touré ninnu ma ni vidéoman de tun taara bɔ ni vidéoman de tun bɔra ka t'i sigi ka nin kuma sugu fɔ sisan tun b'a sɔrɔ kaso la sisan tun b'a sɔrɔ kaso la a ni syndicat ninnu kan ka minɛ de k'u don kaso la ni kiiri bɛ Mali kɔnɔ ni tiɲɛ bɛ yen ni vidéomaniw de tun bɔra k'u sigi ka jamana dɔgɔya nin cogo la sisan tun b'u sɔrɔ kaso la mais ni syndicat kolonden ninnu bɔra ka jamana bagabaga nkalon kan olu ka ko bɛ cogo di bi u t'a nɔfɛ 200 de dira ninnu ma a y'an dɛmɛ fa b'i sigi ko énergie danbe bɛ ka bɔ a la ni danbe tun bɛ aw la l'état tun t'a bolo don a kun ka wari di aw ma énergie yɛrɛ tun bɛ i y'a faamuya b'a la courant di maliyɛnw ma a yɛrɛ ka baarakɛ wari bila courant tun tɛ tigɛ mais danbe tɛ yen énergie wari bɛɛ bɛ suɲɛ l'état bɛ tila ka wari d'u ma jamana kɔnɔdenw ka wari bɛ suɲɛ i bɛ n'i sigi ko danbe bɛ aw la n'an y'i sɔrɔ yen i ni dulɔmi da yen an bɛ ko da ka kɛra bilahi n'aw bɔra don o don a bɛ kɛ guerre civile ye Mali kɔnɔ ko sandiga an faw bɛ ka sa e ma bɔ k'i b'olu dɛmɛ u ye Mali ci e ma bɔ k'i bɛ malidenw dɛmɛ kuran bɛ ka tigɛ e yɛrɛ ba la kuran bɛ ka tigɛ i fa la nkalon kan e ma bɔ ko tiɲɛ fɔ ko e ka dɛmɛ bɛ mɔgɔw ye ten bilahi an bɛ forontomugu seri i ɲɛna n'o kɛra i b'i hakili sigi kɔni ninnu bolo hali bi buwa de tɛ fanga la de quelle honte mɔgɔw ka so Mali kɔnɔ ka taa k'ale bɛ énergie dɛmɛ énergie min bɛ nkalon kan minisiri kuntigi bɔra k'u jogo da kɛnɛ kan k'u sugu yira bɛɛ la e ma bɔ ka minisiri dɛmɛ ko k'i bɛ bɔ de ka minisiri bagabaga kɔni nin bolo an tɛ lahara de dɛ ni danbe tun bɛ la e tun bɛ minisiri dɛmɛ de parce que maliyɛndenw de ka hɛrɛ ɲinitɔla don maa kelen ka hɛrɛ tɛ hɛrɛ ye bɛɛ ka hɛrɛ o de hɛrɛ ye mais ala de ye aw halaki k'aw labila i ɲɛ t'a la e lagasa in na n'i yɛrɛ cɛ an tɛgɛ kɔnɔ syndicat kolonden syndicat minnu bɛ balo nkalon kɔnɔ syndicat minnu bɛ balo haramu la syndicat minnu bɛ haramu ɲini ka haramu gɛn n'o t'a sɔrɔ ka dun u nana u yɛrɛ cɛ an tɛgɛ kɔnɔ tugun k'a firi énergie jogo man ɲi bi o jogo man ɲi sini a bɛɛ zon race balayira de l'homme tranquille depuis Paris an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na semasi la semasi mɔgɔw u tun ko k'u bɛ bɔ le 13 octobre an y'u bali bɔli la parce que u ta tɛ Mali ko ye danbe t'u la u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u bɛ place de nɔfɛ an y'a fɔ nin kɛnɛ kelen in kan dɔw bɔra semasi mɔgɔw jamana kɔnɔdenw don u kan ka kuma jamana kɔnɔden kan ka kuma tiɲɛ de kan bɛɛ ka hɛrɛ bɛɛ kan k'o de dɛmɛ jamana ka hɛrɛ bɛɛ kan k'o de défend mais semasi bɛ k'a yɛrɛ ka intérêt de défend o tɛ marché Mali kɔnɔ bi ne bɛ kɛlɛ la yan est ce que ne ko place ka di ne ma ne bɛ kɛlɛ la est ce que ne ko wari ka di ne ma parce que bɛɛ ka hɛrɛ o de hɛrɛ ye semasi in bɛ nkalon de kan Mali ko tɛ bi Mali ko tɛ sini a ko k'u bɛ bɔ le 13 octobre comment ça s'appelle octobre an y'u bali bɔli la le 13 octobre o tun bɛ fɛ ka bɔ o de la an y'u bali o ni politiciens taara fara ɲɔgɔn kan tuguni ko appel de 20 février mɔgɔ min yɛrɛ y'o sigi o kɛra fila mana ne ye k'aw ji taa fan t'o la n'a y'a ka dulɔ min a bɛ t'i sigi manamanakan fɔ la a semasi mɔgɔ ni appel de 20 février k'olu bɛna bɔ mois de novembre ko k'a fɔ Asimi ka place don olu ma ne m'a fɔ aw ye ko Mali ko tɛ ne m'a fɔ aw ye ko danbe kisɛ kelen tɛ ninnu na ko gouvernement min bɛ yen i y'a faamuya ko Asimi ko bɔ yen Asimi yɛrɛ ka to transition na mais a ka gouvernement place di olu ma
ka sogali place di olu ma o tuma na an y'an baw ka minan de ci ya an y'an baw soufflé de ya an sara ka kunu de ya kunu mara tun bɛ jɔn bolo kunu jɔn tun bɛ fanga la aw tɛ ya aw sera ka mun dilan mali ko la zoro ni suyani tɛ ni tɔɔrɔ ta ma foyi lase anw ma bi ekipu ɲɛnama bɛ yen baara bɛ ka kɛ jamana bɛ ka jɔ aw kɔni k'olu tigilamɔgɔ ka bɔ yen ne y'a fɔ n ko danga min bɛ aw kɔ a bɛ ku aw la bilahi denmisɛnnin kara a bɛ woronkunbɛ de ɲini ni mɔgɔ ta tiɲɛna i bɛ t'i yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ ne tun bolo aw tun kan ka taa retraite la walima aw ka taa tunga la place tɛ di mɔgɔ ma ten aw de bɛna k'aw bɛ bɔ tuguni Asimi kana sira di mɔgɔ si ma ka bɔ Mali kɔnɔ bi an mago tɛ marché la bi an mago tɛ fitinɛ la Bamako an mago tɛ papaga la baara waɲa ka ɲi kana to mɔgɔ si ka bɔ Bamako k'u bɛ marché cɛw cɛ mana bɔ a minɛ ka taa n'a ye fɔrɔn na aw kana ordre di mɔgɔ si ma aw kana ɲamara di mɔgɔ si ma ka bɔ Bamako parce que Mali ko tɛ place ɲini ni wari ko don u yɛrɛ bɔra k'a fɔ u ka ɲɔgɔnye min kɛra kunu semasi mɔgɔ ni appel de 20 février u ka ɲɔgɔnye min kɛra u bɛnna min kan ko ka Asimi to a place la ko ka gouvernement ci gouvernement de d'union ko k'o sigi bɛɛ ka don bɛɛ ka don o tuma na o fɛn don wa bɛɛ da ka don tulu la o fɛn don wa bɛɛ tɛ se ka kɛ ministre ye bɛɛ tɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ala yɛrɛ ye diɲɛ da o cogo de la dɔ bɛ kɛ président ye dɔ bɛ kɛ wotoro pusela ye dɔ bɛ kɛ lɔgɔ ɲinina ye dɔ bɛ kɛ sɛnɛkɛla ye mais n'aw ko ko non k'aw balo bɛ politique de la a banna pewu kadiri mɔgɔw wo appel de 20 février wo aw bɛɛ lajɛlen zu bi fanga tɛ di aw ma aw bɛɛ kara ye aw bɛɛ hata ye fanga tɛ di mɔgɔ si ma wa n'aw bɔra ko a bɛ marché Bamako kɔnɔ an jɔlen bɛ de an bɛ population labɔ aw kama u b'aw cancan ka population labɔ aw kama an mago tɛ marché la bi an mago tɛ ka mɔgɔ ta bi an mago tɛ foyi la équipe min bɛ yen olu ka baara waɲa ka ɲi u bɛ ka Mali jɔ an b'aw ta k'aw kɛ mun ye poubelles les gens qui sont primés a bɛɛ lajɛlen ye poubelle de a bɛɛ ala jugu ne m'a fɔ n k'u ka kɛlɛ tɛ Mali ko ye n ko place ko don u mana a sɛbɛntiya bi Asimi ka gouvernement place di olu ma Jopo ka bɔ o mago b'o place Semasi ko k'ale mago bɛ Jopo place la a min ye appel de 20 février olu fana ko mago bɛ Sogol de place la k'an ka sanu falen zira la mɔgɔ minnu kunu mara tun b'u bolo an ma foyi sɔrɔ ni ɲani tɛ an ma foyi sɔrɔ ni tɔɔrɔ tɛ an ma foyi sɔrɔ ni jamana nafolo burujali tɛ an ma foyi sɔrɔ ni tungalataga tɛ an ma foyi sɔrɔ ni kɔngɔ tɛ an ma foyi sɔrɔ ni lakanabaliya tɛ an ma foyi sɔrɔ ni kalanbaliya tɛ an ma foyi sɔrɔ ni kɛnɛ Kabura Ture a bɛɛ tun kɛra sodɔnyɔrɔ ye bi anw ka tila jugu la ko an ka tila ka n'an tɛgɛ don jugu tɛgɛ kɔnɔ zubi gouvernement place tɛ di aw ma dɛ an bɛ Mali de kuru ka di aw ma mais danga min bɛ aw kɔ a bɛ ku aw la dɛ aw nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ i ma ye sabu n'aw bɔra ka ɲɔgɔn ye ni maliyɛndenw bɔra kalama u bɛ bɔ aw kama parce que an jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye aw de Turɔsiw ka fanga sɔrɔ grâce à vous jamana kɛsi ka langolonya grâce à vous maliyɛndenw ka taa sa kɔgɔji kɔnɔ grâce à vous Kabura Ture u ka kɛ sudonyɔrɔ grâce à vous i y'a faamuya la ka maliyɛndenw fantanya k'u bantanya grâce à vous ka wari suɲɛ fo ka tila ka taa wari sudu a yera aw de tile la an tɛ fanga di aw ma dɛ an b'aw gɛn de ka taa bila Asimi place la an b'aw ku tigɛ de k'aw bila Asimi place la ne y'a fɔ yan ko Semasi mɔgɔ bila aw bɛ taa wotoro pousser bilahi aw tɛ don da la yan aw bɛ taa wotoro pousser dɛ wa ni fanga min bɛ foyi tɛ changer bi ninnu bɛ taa n'a ye de o bɛ taa n'a ye foyi tɛ changer u taara ɲɔgɔn ye u bɛnna nin de kan k'olu bɛ bɔ walasa jɔyɔrɔ ka di olu ma walasa olu ka taa Asima kana to ni ninnu bɔra bila a bɛ laban min na ala de b'a dɔn n'a y'u to n'u bɔra u bɛ tila ka bɔ nin fana kɔfɛ parce que a bɛ daminɛ tan de aw kana to mɔgɔ si ka bɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ si kana marché kɛ aw kana to mɔgɔ si ka bɔ aw kana ɲamɔgɔya di mɔgɔ si ma mɔgɔ si ka marché kɛ Bamako kɔnɔ bi on n'est pas besoin an mago si tɛ marché la bi i bɛ kafiri dɔw kan mɛn ko malidenw don kunu malidenw tun tɛ yan don min na fanga tun b'u bolo tun tɛ maliyɛndenw ye yan Amadou Koita Keita ninnu o bɛɛ tun bɛ fanga kɔrɔ kɔnɔ maliyɛndenw tun bɛ ka sa yan o jumɛn de démissionné ka fantanw dɛmɛ yan jɔn de bɛ ninnu na n'u démissionné ka fantanw dɛmɛ a si ma démissionné parce que o ta tun bɛ sɔrɔ yen bi aw gɛnnen k'a bɛ na ko va te faire foutre maa si tɛ ta yan parce que danbe tɛ aw la aw tɛ hɔrɔndenw ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment s'appelle Yusuf Tuloba a y'a lamɛn dɛ Yusuf Tuloba
Youssouf Toloba et sa branche armée Danda Ambassagou viennent à leur tour de rejoindre le processus de paix. Ils ont décidé d'arrêter toute activité visant à compromettre les efforts de paix et de s'engager désormais pour un règlement définitif du conflit intercommunautaire dans la région de Mopti. Je lance un appel aux combattants de Dana Ambassagou de cesser tout affrontement pour quelque motif que ce soit. Bon, ambe Youssouf Toloba fo ka wali nyumando ninda ketchugo ye. Jamana lakana kadi fini tuguma. O doron da solution ye. An yini kuma info kunu ya. An faw ne nambaw ne na. Jamana ka basigi fo ke lakana kadi fini tugu de ma. Youssouf Toloba yɛrɛ bɔra ka segin ne ka kuma kan ko lakana kadi fini tuguma. Doso bɛɛ ka marifa bila bɛɛ ka t'i ka baara la. Alhamdulillah rabbil alamin. Tiɲɛ ye ala de bin cogo t'a la. Ne ye nin kuma info kunu ne fa ne na ne ba ne na. Youssouf Toloba bɔra bi k'olu bɛ kɛlɛ jigin so lakana bɛ di lakana tigilamɔgɔ ma a bɛ di finitigiw ma o t'a bannen dɛ n'i y'a ye Youssouf Toloba bɔra ka nin kuma fana fɔ o b'a yira basigi bɛ fan bɛɛ fɛ basigi bɛ fan bɛɛ fɛ lakana bɛ fan fɛ lafiya bɛ fan bɛɛ fɛ sinon ni lafiya tun tɛ o tun t'a bila nin cogo la mais nin b'a yira de k'a fɔ ko kɛlɛ banna pewu Mali seginna danbe kɔnɔ kuma fa n'a ba filɛ Youssouf Toloba ka bɔ nin cogo la. Ko doso bɛ ka marifa bila o b'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ ka ɲi lakana sabatira Asimi ala ka barika don la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ taa makɔrɔn kɛra fatɔ julafini ye fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara afirikiw bɛ k'a lakari faransɛw fana bɛ k'a lakari a ye tubabuw lamɛn u yɛrɛ ka journaliste u bɛna min da makɔrɔn kan a y'a lamɛn. Vous avez divisé le pays au lieu de le rassembler. Est-ce une question ou un plaidoyer? Non, c'est une question. Elle a les tournures d'un plaidoyer. Donc si c'est une question... C'est une question. Il n'y a jamais de mauvaise question, Emmanuel Macron. Mais il n'y a jamais de mauvaise question, mais il peut y avoir des questions orientées. Il n'y a jamais de mauvaise Mais question. vous m'avez pas entendu dire, vous m'avez entendu. Vous avez essayé. Vous avez divisé le pays au lieu de le rassembler. Est-ce une question ou un plaidoyer? Non, c'est une question. Elle a les tournures d'un plaidoyer. Donc si c'est une question... C'est une question. Il n'y a jamais de mauvaise question, Emmanuel Macron. Mais il n'y a jamais de mauvaise question, mais il peut y avoir des questions orientées. Il n'y a jamais de mauvaise question. Mais vous m'avez pas entendu dire, vous m'avez entendu. Vous avez essayé. Il peut y avoir aussi des questions nous sommes là pour poser les questions qui sont dans les colères du pays. Et elles peuvent vous déplaire, mais nous sommes là pour le faire. Je réponds et je répondrai à toutes les questions. Ce que je dis, c'est que, d'une part, votre question amalgame des choses profondément différentes. Mais les mécontentements sont divers. Mais c'est tout à fait juste, et ces mécontentements ont des racines profondément différentes. Oui, les uns sont liés à des décisions prises, les autres sont liés à un mal-être qui préexistait à mon élection. Et donc vouloir faire masse, c'est, en quelque sorte, présenter tout cela comme relevant d'une cohérence que je conteste. Mais je vais vous répondre si vous m'y autorisez. Alors. Mais je dis juste que je conteste l'orientation de votre question qui viserait à avoir une logique ou à vouloir créer une coagulation dans ces mécontentements. Il n'y en a pas tant que cela. Et le mécontentement des cheminots a peu à voir avec le mal-être profondément légitime qui est à l'hôpital et qui dure depuis des années, et avec chacune. Et je vais revenir, si vous le souhaitez, de les monter les uns non, pas du tout. Non, pas du tout. Au lieu de Emmanuel Macron. Non, mais je vais répondre très précisément, mais il importe. Parce que nous allons revenir sur toutes les questions sociales, évidemment économiques. Quand une question est posée, oui, il est légitime. Allah joya pour que vidéo kana janya chebe galon ka journaliste ko ma ko o lor ka ka faso jo ka faso chide o lor ka ka be fara ɲɔgɔn ka ka be fara ko ka mara ka wolola tonyo de la ko barka kise kelen tɛ ma ko na go ni journaliste na la ka barka da wolola de ni da kɛ cogo ye bana jugu fara cogo ye ka ma kɔrɔ sigi a malo kɛnɛ ka benyana a be bara jugu mina ka do faranso tina tandi ma tuguni o faranso filɛ no be ka Afrique yɛrɛ ka kɛlɛ ka Afrique o nɔ na ko cɛw cɛ be ka kɛ sababu ye ka Faransi ni Afrique fara ko de Faransi jugu fɔlɔ fɔlɔ ye parce que Faransi ka hɛrɛ bɛ bɔ Afrique de Faransiw bɛ bonya tuguni Macron parce que de Faransi jugu fɔlɔ fɔlɔ ye a journaliste ko faso cibaga fasoden jugu ala jugu Macron journaliste ala ko n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ka bilahi ala bɛ fɛn yira aw la a ka bɔ hakili ma Mali tɛ dɛ u yɛrɛ de bɛ k'aw ka président kɛlɛ bi ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma bara ma ban bara banna pewu de an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nka waati sera an b'a laban ni Kisima Ture Kisima Ture bɛɛ lajɛlen b'a dɔn opérateur économique don n'Ala y'a sigiyɔrɔ bɛn Dubaï ma nin waati in na dɔɔnin b'a fana kun mugu dɔɔnin b'a kun parce que a yɛrɛ bɛ tile k'a yɛrɛ yira
a b'a sinapu kɛ a bɛ fɛnw kɛ depuis a bɔra ka devis lancer ko ni Assimi bɛ kɛ candidat ye k'ale bɛ 50 millions sara Assimi ka caution na Kisuma jugu bɛ ka caya Kisuma bɛ ka lagosi bi a ka bɔ hakili ma galon fin sugu bɛɛ bɛ ka ta ka da Kisuma la mais ne tɛ jigin kumakɛla ninnu na dɛ ne bɛ jigin Idriss Koniko de la Idriss Koniko Martinez ne mi cogo dɔn bilahi kunkolo bɛ segin ka don bɔrɔ kɔnɔ tuguni parce que bɛɛ tɛ ɲininka kuma da tɛ di bɛɛ ma Idriss Martinez Koniko yani ka t'i sigi ka plateau la ka ninnu ɲininka i tun kan ka fan fila bɛɛ de lamɛn fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka kuma d'u ma mais e taara ninnu wele i ka plateau la ka ninnu lasigi u ka bɔ ka galonfin ta ka da cɛ la k'olu ka 1,5 million de bɛ Kisima Ture la mɔgɔ min ko k'a bɛ 5 millions di président ma hisabidilahi o ka dɛsɛ ka mɔgɔw ka 1 million ni fɛn sara a bɛ se ka kɛ dɛ mais kɛcogo de b'a la an ka kɛ o ka 1 million ni 100,000 bɛ Kisima Ture la mais a b'a la cogo di juru in donna Kisima la cogo di o ko nin tun kan ka ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ yan'a ka taa sigi ka bin cɛ ka walima ka cɛ mankutu tiɲɛ ka cɛ nɛgɛ bɔ maliyɛnw na maliyɛn ko filɛ nin de quoi a fanba bɛɛ hasidi 1,5 million Idriss yɛrɛ tun kan ka fɔ ninnu ye ko ala kan'u ci o ka bɔ ni nin kuma in ye bi ale yɛrɛ bɛ wuli ka taa Kisima Ture fɛ ko in passera cogo min na solution ka ɲini a la Idriss tun bɛ se ka nin ko in arranger k'a sɔrɔ ma t'u sigi réseau sanfɛ ka nin mana kuma ninnu fɔ nin ye yeko kɛlɛ de ye nin ye juguya kɛlɛ de ye nin ye hasidiya kɛlɛ de ɲɔgɔn sutura tɛ yen tuguni ɲɔgɔn bonya tɛ yen tuguni danbe tɛ yen tuguni ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ fu ka ɲɔgɔn wayiba fu 1,1 million ni 100,000 n sigiyɔrɔ na n bɛ se k'a sara surtout opérateur économique Idriss wallahi fili y'i sɔrɔ dɛ ni mi ka baara kɛ cogo dɔn ɲɛ kali ala la i bɛ bɔ fenêtre fɛ billahi suma wallahi ni mi kɛ cogo dɔn c'est que i b'i ka journaliste bila ka segin ka n'i ka wotoro pousser Faransi yan mais c'est une honte est-ce que tun kan ka kuma da di ninnu ma i ka plateau la wa 1,1 million ni 100,000 nɔfɛ i tun kan ka hali e tun bɛ se ka ninnu cɛ i ka mobili la ka Kisima yɔrɔ ɲini ka taa sigi ka kuma hali an ka kɛ o ka juru bɛ kisi mais nin tun bɛ se ka sara ni sigi ka fɔ ye o kuma tun bɛ se ka nin ban o Idriss tɛ mɔgɔ den ye bi Kisima Ture tɛ mɔgɔ den ye ni e ye Kisima Ture ka numéro ɲini Damangile fɛ a b'a d'i ma solution bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni réseau kan ko ye mais tɔgɔ min bɛ cɛ la bi ani dawula min bɛ cɛ la bi ka mankutu tiɲɛ ka tracer ka lanɔgɔ ko jisuma dɔɔni nin dɔrɔn don maintenant n bɛ taa n bɛ se Kisima Ture taa n'i ka baara ye depuis ala k'i da depuis ala k'an dan t'i ka numéro dɔn n ma deli k'i ye foyi mais cɛ bɛ ka sanga sɔrɔ bi o hasidiya 1,1 million ni 100,000 a dalen walima jɔlen nin tun bɛ se ka ran hali Idriss kelen tun bɛ se ka nin ɲɛnabɔ mɔgɔ minnu sera e ma e tun bɛ se k'a f'u ye aw kana nin kuma in kɛ mankan ye nin kuma yɛrɛ kana kɛ réseau sanfɛ ne yɛrɛ bɛ n ka samara don ka Kisima Ture ɲini nin ko in bɛ se ka arranger cogo min na mais hasidiya bɛ yen n'an bɛ taa an bɛ se